Ne tɔgɔ ye Dr Gassam Abou Sita. Ne ye plastique ni labɛnni dɔgɔtɔrɔ operikɛla ye min bɛ baara kɛ ni baɲumankɛtɔn Médecins Sans Frontières. Ne bɛ Sifa dɔgɔtɔrɔso la sisan. Nin ko nin ye balawu ye pewu, foroba kɛnɛyako balawu dɔ bɛ ka na. Mɔgɔ ba caman bɛ yen n'a ma kɛ ba 10 ni 10 ye minnu ye dogoyɔrɔ ɲini dɔgɔtɔrɔso la kɛnɛba kɔnɔ, nka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ fana escalier kɔnɔ, bulondaw kɔnɔ, banabagatɔw ka dilanw ni ɲɔgɔn cɛ furakɛli sow kɔnɔ. Wa i b'a dɔn saniya hakɛ tiɲɛni dɔ bɛ yen ka sababu kɛ ji dɛsɛ ni ji sɔrɔli ye. O mɔgɔ sirannen don o muguba ci nin na an'u ka jɔsɔrɔya la k'o kɛ ten. Bi plastique operikɛla dɔ ka bɔ Sifa dɔgɔtɔrɔso la n'o tun bɔra a ka baarakɛ waati la sisan ka taa ka denbaya lajɛ. O fagara n'a ka denbaya mɔgɔ 30 ye. A tɔgɔ tun ye ko Medhat Seidal, wa ale kelen tɛ. Baarakɛla hakɛw bɛ ka dɔgɔya ka sababu kɛ mɔgɔ dɔ tɛ se ka se dɔgɔtɔrɔso la tuguni lafiya la. Mɔgɔ dɔw y'a latigɛ k'u kan ka kɛ n'u somɔgɔw ye, wa mɔgɔ dɔw bɔnɛna u ka denbayaw la ani mɔgɔ dɔw fana fagara. Wa o la opereli so minnu bɛ baara kɛ olu tɛ baara la bilen. Israɛlikaw b'a ɲini ka dɔgɔtɔrɔso caman datugu ni fanga ye, kɛrɛnkɛrɛnya la kɔrɔnyanfan fɛ, wa u bɛ ka dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw wele k'u bagabaga k'u bɛna dɔgɔtɔrɔso ninnu laɲini walasa ka bingani kɛ ni fanga ye. Israɛlikaw b'a ɲini ka kɛnɛyako bingani wajibiya, o min ye degun dɔ ye min bɛ Palestine jamana kan. Banabagatɔ 150 kɔ bɛ yen minnu kan ka taa opéré la wa u tɛ se, wa an bɛ ka opéreli bila kɔfɛ. Kɔlɔlɔw ye sisan banabagatɔw la minnu ma se ka taa opéreli yɔrɔ la. N baarakɛɲɔgɔn tun kan ka mɔgɔ dɔ ɲɛda dilan dɔgɔtɔrɔso la ni sunɔgɔla fura ye n'o ye anesthésie fɛ, bawo opéreli yɔrɔ tɛ se ka don, bawo so bɛɛ bɛ yen minnu bɛ sɔrɔ ani banabagatɔ sunɔgɔla kɛlaw n'o ye anesthésiekɛlaw tun bolo degunnen don. Fɛn minnu bɛ kɛ ka fɛnw dun olu bɛɛ dɛsɛ la, ji dɛsɛlen don ani dumuni fana dɛsɛlen don. Fo ni adamadenya jɛkuluw ye a sen don a la, fo ni adamadenya sira dɔ bɛ yen walasa ka dɔgɔtɔrɔsow lase ani ka jogindaw labɔ, fo ni muguba ci nin dabilalen don. O tuma la nin yɔrɔ nin bɛ ka taa balawu dafalen de la.